Ame arabala marsi kalo tile mugan duru san ba fila mugan wɔɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati na ni an ka bi kunnafoni di waatiw selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi an ka finitigilakaw ka kɛlɛ bolofara min bɛ ni a bɛ wele ko opération dugukolo ko olu ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw ka drone kamikaze 2 o kan Gao marabolo kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen ni o bɛnna marsi kalo tile 23 ma san 2026 min senfɛ u ye dankari kɛ ni maramafɛn kofɔta ninnu bɛɛ la. An bɛ taa Kidali marabolo kɔnɔna na kunu marsi kalo tile 24 san 2026 banbagaci jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko FLA Kidali Kilebi yanfan fɛ ni maa kofɔlen ninnu kun kelen n'u ka mugujugu caman o de kɔni don dugukolo jukɔrɔla la an ka finitigilakaw olu tɛmɛsira la nka ala ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmajɔ ni sɛgɛsɛgɛli ye o kɛra sababu ye ka ni mugujugu caman ninnu tiɲɛ an bɛ wagati min na iko sisan Kidali marabolo kɔnɔna na an ka finitigilakaw kelen n'u ka wulikajɔ sabati walasa ka ni jatigɛ wale tigilamakulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Kayi ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jatigɛ wale tigilamaw ye ko olu de kɔni kelen n'u ka bingani wale ta ka Kayi marabolo sɛgɛrɛ min na u bɛ mɔgɔw jagoya ka jaga o de kɔni sara walima bingani wale de kɔni ta ka i sɛgɛrɛ min senfɛ u ye wari caman fo ka taa se maaw bolofɛn nafama caman olu ma kunnafoni caman olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni kɛra sababu ye ka sefa wari miliyɔn 30 o de minɛ dugu 22 bɔɲɔgɔnko o la septembre kalo tɛmɛnen san 2025 fo ka na se janvier kalo tɛmɛnen san 2026 kɔnɔna ma fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye olu kelen n'u ka wulikajɔ o sabati yaasa u bɛ se ka dankari kɛ ni maa kofɔlen ninnu na. Santier kasara min kɛra marsi kalo tile 22 san 2026 Dawudabugu sigida 6nan na ni santier kasara in kɔni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a tun bɛ beton da o de kɔni hukumu kɔnɔna na min na a binna ka mɔgɔ dɔw olu kɔni to a sanfɛla la ani ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ to a kɔrɔla la min senfɛ an ka lakana finitigilakaw kɔni sera nin kɛnɛ in kan teliya la an bɛ wagati min na iko sisan kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko maa 6 olu de bɔnɛna o nin na ani ka maa caman olu bana ni sangaso bin ale kɔni senfɛ. An ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsin ninnu ɲɛnaminimafɛn ale kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko OCS marsi kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2026 olu ye wulikajɔba dɔ kɔni kɛ an ka faba kɔnɔna na Dawudabugu ani Fajigila fo ka taa se Ɲamakɔrɔ ale kɔnɔna ma min na u ye ɲɛnaminimafɛn kilogramme 8 o minɛ ani maramafɛn caman ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ marifaw fo ka taa se marifakisɛ caman olu ma o kɔfɛ u ye ɲɛnaminimafɛn caman olu fana minɛ ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ feereli o de bolo ma min senfɛ u ye maa caman minɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛn minbagaw ale ni a feerebagaw yɛrɛ kɔni na o fana kɔfɛ an ka finitigilakaw kɔni ye u kun da dumuni feere yɔrɔ dɔ o de kɔni na min na u ye muso 3 olu minɛ k'u to shisha min o de la. Kabini jatigɛ wale tigilamaw kɔni kɛlɛli daminɛla ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fo ka na se bi ma an ka lakana finitigilakaw ye dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani ka caman olu fana minɛ o de hukumu kɔnɔna na jatigɛ wale tigilama caman minnu minɛna olu kɔni nimisara u ka kɛwale la ka ɲɛsin u faso ma walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la jatigɛ wale tigilama kofɔlen minnu kɔni nimisara u ka kɛwalew olu la an ka jɛ ka olu ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. N kɔni nin bɛɛ kɔfɛ n donnen yana ka na si fo bi ma n sigira ka miiri kun mi waati min na komi bi a ma foyi se ma ni tɔɔrɔ tɛ n ma foyi sɔrɔ a la ni nimisa tɛ n ma foyi sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ tɛ n ma foyi sɔrɔ a la ni ɲɛni tɛ. Wa an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni tiɲɛna a kɔni ye ne ka ɲɛnamaya caman segin kɔfɛ ne ka ɲɛnamaya yɛrɛ segin kɔfɛ parce que ne tun bɛ ka nafolobaara fɛ n tun ka mansaw dɛmɛ fɛ a bɛɛ jɔra bi kɔni ne nimisalen don. Ni n bɔra n na walahi n tɛ don a la bilen a ma foyi se ma ni tɔɔrɔ tɛ ani degun ani ɲani a y'o de se ne Umaru Ba ma a ye lebu se ma
a ye kumasiw se ma mun ka jugu ni k'i minɛ i kumasiwlen don i y'a faamu ni ne bɔra na fo k'an sa ne tɛ don a la bilen ne ma foyi sɔrɔ a la ni nimisa tɛ n ye marifaw san u ye n ye fɛn bɛɛ kɛ a ma nafa foyi ɲɛ ye a ma foyi ɲɛ ye a kɛra sanjikɔrɔ wɔsi dɔrɔn de a ye mun ɲɛ a fini tɛna bi a sabara tɛna bi a duloki tɛna bi faamaw ka finiw de bɛna bi nafa kɔni tɛ terrorisiya la an kɔni a y'an mɔgɔ a ye bana juguw bila an na a y'an ka misi ko ba a y'an ka saga ko ba a y'an ka maliyɛnya tiɲɛ an bolo an b'a degun kɔrɔ bi maliyɛn kelen o kelen ɲuman ɲuman an bɛ dugawu ɲini a bɛɛ fɛ an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na. Mali tolanci jɛkuluba ni a bɛ wele ko FEMAFOOT Fédération Malienne de Football olu ka ɲɛmaya kalafili bɛ sen na mina maa caman tun i kan bɔ o ɲɛmaya nɔfɛ maa minnu kɔni tun i kan bɔ ni ɲɛmaya in nɔfɛ olu bɛ tali kɛ mɔgɔ 4 o de la mina maa 3 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni sen bɔra ni ɲɛmaya kalafili in kɔni na k'a sabu kɛ ko u ka sɛbɛn olu de kɔni maɲi an bɛ wagati min na i ko sisan Mazu Baba Sise ale de kɔni ka sɛbɛnw kɔni sɛbɛntiyara k'a fɔ ko ale ka ɲi ni maa 4 ninnu kɔni cɛla. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Moritani tɛnɛ tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 23 ma san 2026 ka sanga ni Moritani bangangɛnna 2 ale fagali an ka jamana kɔnɔna na ni o kɛra marisi kalo tile 20 san 2026 Moritani jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don Moritani jamana kɔnɔ ko ɲɛbɔli ma ni o ye ministre des affaires intérieures ye ale ye kunnafoniya dɔw cari bɔlɔlɔsiraw kan kunnafoniya minnu na a b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u ka jamana bangangɛnnaw ye ko olu kɔni sen kana se Mali kɔnɔna na walasa lakana ale kɔni bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ taa Guinée mina ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Guinée finitigilakaw kɛra sababu ye ka mɔgɔ 11 o de minɛ ni sɔmi kɔni kun kɛra olu la k'a fɔ k'u ka baara olu kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jatigɛ wale tigilamaw olu dɛmɛ u ka kuma dɔ olu kɔni carila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe WhatsApp olu kan min sen fɛ Guinée finitigilakaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni o kɛra sababu ye Guinée finitigilakaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni o kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen ninnu minɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu na ko jamana caman mɔgɔw kɔni tun bɛ a la ni o bɛ tali kɛ Mali, Niger, Burkina, Ghana fo ka taa se Guinée jamana kɔnɔden dɔw olu yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ Guinée kiritigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. An bɛ taa Kenya ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko sanjiba dɔ ko o de kɔni nana ni o kɛra sababu ye ka dankari kɛ maa 37 olu de ka ɲɛnamaya la ani ka so 3000 bɔɲɔgɔnko o de kɔni tiɲɛ fo ka taa se foro caman olu ma Kenya jamana kɔnɔna na. Colombie finitigilakaw ka sanfɛ pankuru dɔ o de kɔni bɔra ka bin tɛnɛdon marisi kalo tile 23 san 2026 ni o kɛra sababu ye ka dankari kɛ Colombie finitigilaka mɔgɔ 66 olu ka ɲɛnamaya la mɔgɔ 81 olu kɔni banana ni o mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka bolo kan
o kɔfɛ Kolɔnbi finitigila ka mɔgɔ 4 o de kɔni tununa. An bɛ wagati min na iko sisan fɛn min kɔni kɛra sababu ye ka nin sanfɛ pankuru in ale kɔni bɔ ka bin o kuma dɔn fɔlɔ. Kunu marisi kalo tile 24 san 2026 Niger jamanakuntigi ni o ye Abdrahamani Tiani ye ale ye Algérie jamana ka ministre ɲɛma bisimila ni kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni bisimilali in kun yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min na donna nataw la Niger ale ni Algérie bɛna baara caman olu sigi sen kan. An bɛ taa Ukraine jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Irisi jamana kɔni ye drone 1000 o de fili k'a ɲɛsin Ukraine faaba ale ma ni o ye Kiev ye. O wagati kelen kɔni na fɛn min kɔni ye Moyen-Orient kɛlɛ ye ale kɔni bɛ sen na Amérique, Iran ale ni Israël ni olu kɔni b'a la ka mugujugu olu de fili ɲɔgɔn ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kumakɛlaba tɛ lamɛnbagajɛkulu o de kɔni b'i la ka sanga ni seli foli hukumu kɔnɔna ye an b'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen olu fo Ala ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna na Ala ka san caman olu yira anw na ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛn kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan.